Akim Soul ini nyantuma ba seko mimbe wole ko mode ni oye finira ye o dongana baye malila bi ika haklina mali mode show tako naninan kera kleflaina bakurubala anyana ibolowa ambora mali mode show tako nanana parce que nyana jado anyemi boloda 2018 konnala donc nyina kunya édition nannae akofe anison jalen bado parce que anya e ka fo kunyana jeng accueillir kanya public fait et que bolla baragala munu rebe mode domaine qu'on a là ou chama yanga wulewule kan jabi donc en sera ka moko chama fara nyogon kan o mali mo semaine qu'on a là ou ka ressenti nous ka retour ya ira ka foko ou kum moko be ni nyana je sugula et que on va la ni chama sabati ka son ka karia ka jagelya yo o to indi sugandi ni tako nani naina nazara kana amba fo oser l'audace yo sugandi konjumena bon oser l'audace be fin chama irambulu parce que quand dans ka foko ani jeune entrepreneur yi ani chakeda fana minje demsen chakeda chifin chakeda parce que ensemble sambi ça va nduru yorola donc o chakeda sugu erega milare ma ka foko abeni nyana je sugu ke o re yi jagela do ambulu parce que un bébé mali situation dans un bébé contexte donc financièrement sécurité fana sera ka gele chama be mali kono akun flana emi parce que anya jatem de fana mali bulla barakela innovation ni yele maka suma ga domaine konna la alniya jatem ni tara marché de l'artisanat là ibe fin de l'année ou yemunu de l'année do abe sambidrubo donc yele maka gele ou be sran yele manye donc anya ni temi choisi fana pour que ka yirula ka foko bulla barak flani il faut que innovation de ga doala il faut que yele maka doala il faut que c'est vrai iki basé korolenka mais il a fait un proposé mi fana bese ka kuma moko chama fait en bola barkela chama be no ube fini ni bola fait mun blanc a chama d'un malié ou bien malien be romuna donc on est comme en ko amé ni temi choisi ka ira ma bola barkela la ka foko ou quand ou inspiré fin koro la tradition manga tunu mais ou quand ou daire dien fana yi donc après sabana mi a une temi choisi malien ou rede pour que jamana de un fana ka ou c'est qu'on ou donc au beira la ben sera fait parce que ira comme malien fana c'est ka koke mimeke jamana wara ou la mimeke Sénégal mimeke Côte d'Ivoire mimeke Nigeria pour que Mali fana ka commencer à positionner au terrain nous ka international là ametrani fait doni finira na be fo mode yana obe la hala jumena bibina Mali kononana finira domaine flani afora ma développer le mala parce que ni ya jatemine ite carré flat mais mala ni ma atelier de couturier ite carré flat mais ni ma galaduna ite carré flat mais ni ma salon de coiffurier ou bien salon de beauté parce que ambe au bed dans la même domaine qu'on a donc secteur d'eau m'importe anafaka bon jamana économie là mais yoro min kan améliorer mala oya organisation c'est-à-dire que le secteur de mima organisé mima la kodon a secteur yere fana professionnel ou fana organisé l'inter fin chamambe no mimeta ku bolodan no e ou ka économie yere organisé chuwe ka ko réglementé donc o débat tout 600 bebika konina donc a code de sera ka place sur anémica kan mais encore une fois professionnalisme de budget yala mali mode show joro e mouye bolo la barakela o jukoroma donina ngala ni activité yere na nga projet to beta au sens des faits quand c'est un mode acteur ou peut accompagner ou ka image sera kan ou ka communication sera kan ou ka activité yere modèle économique ni a soro ke choko nyana bol la pour ka c'est ka secteur réglementé les ina fo jamana to kuma laban nyinga laban ni ka akunche akim sulo iye chifien bibina membe fen chamanke mali kono seko ani donko sirakan mali mode show tako nanina kofe yala ibeka muna ben malion nye wakati na tawla bani mali mode show tako duruna barada mnega ba parce que famindo ante kalo saba kono pour ya damna ambe san kelen de fe barala kono mali mode academy o fana ye au ka haklina ye et c'est que doni fo anya okanwa ba le kon be formation de ke abe chifin de ta santan chez ngada san bisabala ko lu formé kalo woro kono na la fini glan choko fini feri choko ani fini ira choko la donc amina o tako flana baraw fana damne o be damne décembre la attaque kunche fo mois de mai 2024 o fana ka gelama parce que o de kono ambe am chifin munu ni bara en kadu nu ta do badam ne chugamina ambe entretien o ke ko recruter
pour que ka se ka u accompagner u ka se ka entreprise viable créer. Hakim Soul i ni ce i ka ɲininkaliw jaabili la. Ba